Ala
Sano Cabre, what Tamatico Kitasa Nine. What you open your stanza? Mamma to be working, I'm a do na netu iliko ko babila matu ibage amido soe samadu bitamani nyonde lomi odondalila banje kurana kalangi ka samadu nzebanjo nemo yesamadu kono ni la dari kana ikasoma tu ina tuko ni mai ni alisala kana ikasoma tu ina tuko anaka tu motu tuko ni mai ni kale ko la fana darni arsalatu alayko ne kuma nakala alkarim kele kala je kana samadulu niya tata samadulu nindara ta samadulu samadu selegelani namai ikalo ko ka mamuru ke ka bonati ne ga fa ko Allah kono kozi beri lillahi alaka chide neji ka laje ka fila kono be ka fila kile kuzo miri na na severo ju mema bokura na e fila utai ale mi mo do toro تعالى كمان تجي مهولا ما يجيبه تقولي مين نقول أنا فلوت أنا بلا برا ما تني أبرني أكادي رفلات ندور وجه الملك وجه المنانا كمحمد باي أرابوي فايف لاي Kurana dira ito ni Muhammadun Kungalata Muhammadu Kasolitiki Muhammadu Sake ulingi te ibutan webi se kafileu Kali tenyo shikwansani Asande balima ci kolo Sitana bidu jurula ke jowo bola fole jala indele ogo ni ekura na na bese de kala Janjona moti maga
Thomas Aquinas. Yes, maybe that's the one. The cigarette became a happy. Maybe Seguka was ever Mambi Kalam. I don't know. I don't know. When you go horror in a novel, let me say, Jamba and Indi Jamba. Misaki Nagani, Misaki Nagani. Come in, let us see. Never I joke. You will get out of me. Terke amba foko a'udzu billahi minash shaitani rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa jami'il anbiya'i wal mursalina wa sallim tasliman kaseeran. Terke nade ya fiye katemengima iyengono fola walujuye ni amiru sodi yo fiye nki yengono fola walujuye hal shambi shiga ka shigwa traure yengono fola walujuye ni yoro jume nterege ibe kodo kalamasa parce que ye fendo fonyana suina obayira kibe kodo kalama iko fula utaye qur'ane mangalon tikola de fula de hal ni be fago ka qur'ane doni toila ibise ka fago de mi be fago de ka qur'ane doni toila nterege suina mbiga ngono njuru tatige 600 nin koroke su jansaye 600 sawapi na ni 600 ye kuma yin famo nterege bi juru fo amita nyefe nya damene de folo tanyefe muri kaminga muri ata inshallah na kunga mo ta mo so Imonke baraba ukra kaso Imonke baraba ukra nyoro Imonke baraba ukra sinagale Imonke baraba nenga nashi ale kanda wuro de mode ade mode ke mana musuma shi dige se ma to yani na arata ce ayo ke fe ju ne na koloshi ni kurana ko do do na ni geri ko yali makura na kono anaji ni bi soro yoro jume ikuna mako suratul zawaqatun mamaru jabi yadi ne mo tugo mino ena naji ne mo jijugo ni jole ni ne ko be ko kalamu nana asura suratul waqatun jine ne mo tugo mino o kacha ta ni fly mamaru ta nyo ko jina Ejo ye million gelen do suratul zawaqatun manjela
Sowa ni milio bani mudodo ikani mwaji tuni bulolo. Jalo te flado. Jamais tiki mene fla. Tena tena fla la do la mido. Ni fla blami abenga bi na be fla te tu. Wa fari manale. Terge an fa be yan na adamaden bonya na cogo do de ibange an fa be yan nin cokoroba min sigilen filɛ nin nin kɛnɛ min kan nin tɛ kɛnɛ gansan ye dɛ n terikɛ yarɔ n ye za wagati d'i ma miliyɔn na n terikɛ sini sɔgɔma n'i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a fɔ n ye i bɛ taa n sɔrɔ n ka so etazi in sanfɛ an b'an sigi yen n terikɛ n'o de y'i diya n bɛ za wagati d'i ma wɔkulon kunsigi la n'o de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n terikɛ n'i y'a baara miliyɔn 50 kosɔn ala bɛ miliyɔn 50 d'i ma n'i y'a baara miliyɔn 100 kosɔn ala bɛ miliyɔn 100 d'i ma o t'o bannen ye dɛ n terikɛ fɛn min n'u ko ko nin ko nin de tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ko nin de tɛ se ka kɛ a kɛra diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn fo ni tɔgɔ tɛ fɛn min na sini n b'o gundo d'i ma i ye kuma in fɔ ma n b'a fɛ i ka juru de fɔ n ko parce que n bɛ n ka so de bi Segu Makan bɛ yan nin ye n terikɛ ye fɛn min bɛ fɔ ne ye dɔrɔn a bɛ fɔ nin ye n terikɛ i bɛ juru fan ko n terikɛ bɛ yan Segu Maru Tɛnbeli ni a ye bɛ se ka jɛ laban a bɛ se ka jɛ daminɛ a bɛ se ka laban n terikɛ nkɔni fɔ Amidu Soku ni wari don i ta de ye wari ye n terikɛ ni dɔɔnin fana don ni kelen bɛɛ de ta dɔn sa e ka nkɔni fan kun ba ni terikɛ nkɔni fɔ dɔrɔn. wari dafara 80,000 sisan komi n ka hɔrɔnmuso bɛ yan Umu Dili n y'a f'i ye n ko ni waliya n'i b'a fɛ ka ɲini i bɛ taa Siri Modibo Kane fɛ Dili o fana tɛ fila dɔ ye wa i ye kuma in faamu n terikɛ n ka hɔrɔnmuso bɛ yan min ye limɛri ye bamananmuso o fana jansara 40,000 Amidu so bɛ 80,000 ani suratul za wagati la fɔlɔ n terikɛ n'i ye juru fɔ cogo o cogo fɔri ni wari de tɛ don a la ni wari bɛ don a la anw bɛ wari don a la i ka juru a fɔ an kusa. Nivele flage kinguru. Botro bamusa baliga kata laga di. Kuni kana fo flade nasra tise fena. Juruni bora joy. Uye ni maka bo Segu ni sira kulola ni kumukoro. Sedu de. Ena furuge. Ala mi ga sedu e ayage magai. Moso be safe bugu ya safe bugu. Safe bugu moso be makamba nyongo manjaya. Ate fola shutu na da nyana ma wani horo muso jata anga muso fana ni mase nyina moy mase muso magana bize ka fonya ke nyina na ke nyina ya ke ne la o ma oti o ma ka lego
k'i façon cogo la Ala fɛ ka tila k'i yɛrɛ sɔn o cogo la Ala fɛ n tun ko mɔgɔ man ca n'i terikɛ kɛra o ye o man fɛ n'i b'i ɲɔ da i bɛ si ɲuman bɔ n'i ye si jugu bɔ i tɛ foyi sɔrɔ ni ba tɛ sera maga ma ko maga a ko na mo diɲɛ ko dɔ ka di ba denkɛ ni sɛbɛlamaw ka dɔn Donde la mecha lloro era para tranindo ya yo. Cuando la cuando parega millón de katino makagega mudo janga. Cuando Tijaninde kwande Mambedoni kwande Chwaja doni kwande Kalilu doni kwande Fati furuge kwande Mama furuna kanu kwande Terge Aw yen dasura ni fargala ati ko mana mɔgɔ fila bɛ yen olu mɔgɔ fila ka di Amidu Soye marakadenw de don n'o ye Seginɛ Sila ani Mondogola Konde i ka wari kɛra 500 i ye kuma in faamu ninnu fana jansara 500 ko Amidu So ko k'an ka taa ɲɛfɛ kɔfɛla ko tɛ dɛ n terikɛ an taga to de don an tɛ segin dɛ an tɛ segin parce que kira ba bɛ fatu don min a ko Mahamadu ko nu arajula ko Mahamadu k'i cɛ ye o cɛ man kan ka segin n terikɛ e ka juru fan ko i ka juru fɔ dɔnnikɛlaw ko i ka juru fɔ cɛw ko ni haminana yɔrɔ min ye n'i jɔra n'i y'a dɔn n'i kɔfilɛ n'i y'a dɔn ko Amidu So bɛ se k'a kɛ dɔrɔn i bɛna fɛɛrɛ minɛ da la an ka taa ɲɛfɛ n terikɛ Koro cuma tu era gosewa amina nyonye soni atime emizaro nga president ne shegnai mama nyani na kera president fana menyo rofaya hindi ejane baleta hasidi rasal bugane wala baba ni mai nese baba jugo nese ala pode hado andada
be ini umu janau okoro ya kike da jege amandi ni umu nyana ala yi so ngere ngere nyumana musire ngo umu barikati sura dala de wa barikati sura to fagana ni kadido ikoro musowe yo ala biso ka o che inga otai ga nau ma bala tiba koro ni se muso ba be ngake dondo abitaka kuto obule ede kadima ngi kadini bange ya kona ni be mina o bauti ne che ta nyoy bara na mo wonu ne bawo go ndi kangare da ya mbede bu busa be ne che na kadime kuma Injena jodo kiti bi tama ana chede ko tawla min no tawla wali dele ladu ni muso e de mu le jodo abi jo kana anda fuli ka mba mu so sedu ba do da wale so from here down go feel no Allah brahma we ga au yawe namo Allah smele ga au yawe namo Allah dulai ga au yawe Kurang ya fine la fluge de wal namo ma fluge do via tele fluge ni roni no ya anyo ko flade mawudo ya fulo de moy te ba so sale langa so sale te ka kala de ka pa mano fara nyonga ya ka moru fara nyonga ya Get the level correct. O flamme au tariba, au dernier net trigari. Oh, ça est, il est. La gagne du gars de Kojo. That's been the bonnet and you're in there. When you go to a flamulo, the flag. Amida, Amida, Berenia. It is a song you will have me to walk. Ne ala yang to balole ne ninde bana nambe fiensama benen geletriye kasebe parce que niyam fasha niyo jansa de halninsa ibita beidi be momo be shekina ahmad hamaullah to ma be to ani ndima de interge be fulaw be jansa turafla bi ko nyogon ko dima ni tura de kadiye Sheikh Umar Tembele beya abika bajenda abi tura flaka kona bita dima na warde kadiya bita dima meni letriye ni meseve ni de lupe interke bi ko nyogon be dima ni ne fasha jansa salli ala Muhammad al Mustafa
Samadu gundo tigi Amidou Sow Zawati gundo tigi Amidou Sow murike minga muriyate inshallah murike mi ya dila yɛrɛ fɔ nona ne y'o fɔ Bamakɔ muri caya kojugu n'i y'a kɛ ba kɔnɔ bosow ti mɔli kɛ mais min bɛ se ka ko dilan la o fana man ca murike min y'a dila yɛrɛ ye fɔlɔ ni sera ka so ka étage jɔ k'a ba terrain fila san k'a kole ɲɔgɔn na k'a kɛ étage ye a ma da o ma dɛ k'a daminɛ ɲɛgɛn koko f'a siso kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ karo ye murike min y'o kɛ Amidou Sow ne taara Amidou Sow ka so wallahi ne jeli Isa tun bɛna don n'o ko a ma jeli Koromani ne y'a sɔn n'a ye cogo min ne ko est-ce que ne tɛ sabara bɔ n y'an ka sabara sen fila de bila da la ko jelikɛ sabara don i ka don ka so o Amidou Sow de ye nin ye gulɔmusow cɛ i m'a ye kuma tɛ caya komi n kɔni fɔ preselen don Seguba da sera miliyɔn 5 ko kuma dɔ ma sisan k'a barika ale ye miliyɔn 5 2020 daminɛ la a barika ye ka Zawati gundo ta k'a di Seguba ma ka miliyɔn 1 d'a kan ko nafolo dalilu don festival la sa jigiya bulon ka festival 2 secondes na a barika fulakɛ in ye miliyɔn 2 ni 500 a kɛɲɛnabaga dɔw bɛ kɛnɛ in kan yan a jɔyɔrɔ la yen nɔ funankɛnin dɔ bɛ Abidjan Nafisa den ni Seru den Alassane Kabore a barikaw fana ye 500 k'o da o kan o yɔrɔnin bɛɛ samedi tɛmɛnen an kɔrɔ Bamanan Seydou ka mémorial kɛnɛ kan a barika fulakɛ ye miliyɔn 1 Seguba a ko a ye 500 min f'i ye layidu tɛ dɛ a filɛ nin ye 500 ko k'a minɛ ko k'a bila bara kɔnɔ Kulubali Makan komi Seguba président n'o tɛ kuma bɛ ne kɔnɔ n b'a tigɛ yan nɔ